Elon Musk bilala kotigiso kura min tɔgɔ dara ko Doge kunna a bɛna baara kɛ ka foroba cakɛdaw ka musakaw dɔgɔya ni dolari nafolo miliyari 2,000 bɔɲɔngo ye. Vivek Ramaswamy bɛna dɛmɛ don a ma a ka baara nunu senfɛ. Ayiwa u ye layidu di kɛ k'a fɔ ko baara nunu bɛna kɛ ni tilennenyaw ye ne misali taliw ye maayaw kan yaasa a yɛlɛma bɛna se foroba cakɛda baarakɛla minnu ma ka hakɛw ka sabati. John Ratcliffe foroba gundo ɲɛmɔgɔkɔrɔ bilala CIA kunna yaasa ka politiki kunnafoniw kɔlɔsiliw kɛ ne ka janto kɛ kosɛbɛ olu la k'a sɔrɔ Peter Hegseth sɔrɔdasikɔrɔ ani jakanso Fox News baarakɛla kɔrɔ bilala lakana kotigiso kunna ka kɛ ni foroba lakana siraw ye. Mike Waltz kɛra lakana kɔrɔsigi ye a ka baara bɛna kɛ l'Ameriki kɔkanko taabolo siraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine ani larabulagun kan mafaliw ye. Tom Homan bilala dancɛw lakanaw kunna a ka baara bɛna sinsin kosɛbɛ sɛbɛntanw ka labɔliw kan l'Ameriki jamana kɔnɔna la. Elise Stefanik kɛra l'Ameriki ka lasigiden ye duniya keleya tɔnba soba kɔnɔna la ka fara o kan Mike Huckabee sugandira k'a kɛ l'Ameriki ka lasigiden ye banni sira la. Labanw na Suzy Wiles Trump ka yɛrɛkofɔ campagne kulu ɲɛmɔgɔ o kɛra a ka chef de cabinet ye.